Radio Pise Femi Fuli Anitani Obedi Aubela Jelema Au Febe Kafoni Wati Nani Okeleno Kakara Jo Butoka Munumuno Nika Blapi Konoto Anisheki Anano Kafe Shekina Kaufu Auka Kanuna Kaufu Auka Danayala Kaklaka Aufu Auka Sugantili La Kanyeshi Auma La Seli Ambake Kabo Banangabugu Zone commerciale Douani Aleko Feti Choi Tene Tarata Ningatabla Arabala Nireka Ulum Vlano Danangushira Kunafulu Ulubedi Sabula Kunafuli Ale Fenye Femi Nabifa Kasure Mandore Blaida Makuna Fuli Agausani Makuna Sirile Kunafuli Dilen Kofeka Sirati Auma Negejurusira Akilina Mimbe Aula Faso Jolila Aubisuku Fachukumina Nyema Umar Mariko Kabara Mbela Jelena Kurashi Draman Tangara Abeshua Kolela Sheikh Sidibe Ale Plateau Labe Jangine Jara Bramajalo Mas Kumabara Jangine Nishkoma Ban Soro Chomobedi Bashifurti Ba Kifu Ajarani Kalameba Befu Moma Swali Mala Somadena Ambe Fulidi Ubela Jeleba Brama Ku Bela Jeleni Sola Tabarkala Sente kuno Alu Badra Nanakasi Ambe Fulini Taniko Lashe Ama Bany Manke Baiba Ka Afo Niwatina Musa Kulubali Balde Brek Ka Fulini Taniko Lashe Ama Bala Katakadani Musa Ambe Fuli Anintaniko Lashe Ama Alhaj Amidu Nangulo Jamtene Kafu Mohamed Maiga Edem kono Ambe Fuli ko Lashe Ama Ka Masire Magaji Kalega Fuli Dauka Bintu Jawara Amba Afo Nanye Bintu Fufemi Fuli Amba di Yanibe Jawara Ma Koroblo Coach 700 kono Koroblo Coach Dauda Bula Ambe Fuli Ka Duma Ka Alasan Fu Farmashina Alde Bamako Alekrefeti Choi Amba Muna Shirifu Haidara Ambe Fuli ni Tanni ko Olashe Ama ni wati na ka Shirifu Musu Tokile ka Fuli ko Olashe Ama Nanya Lefo Ambe Janegala Almami Ambe Fuli Dama Imam Suri Ibrahim So Ambe Fuli ni Tanni ko Olashe Ama Kaka Duawu ko Oke Anye Jangine Nanye Olufo Ambe Fuli Shokomadai na Ambe Dunai Bena Abu Suku kono Bazu Abe Kani Shokoma ka Major Fo Jakarija Konate Alebe Banangabula Amba Fo ka Bamusa Ka Fuli ni Tanni ko Olashe Ama Frardi ko Nyamakoro Ambe Fuli ka Duma ka Ibrahim Fo Dogono Oluka Bitigila Dauda Bugu Sugula Na Ametu Dauda Bugu ye Taxi place la Sugula Ambe Shaga Sangare Fo Ani Ato Bela Jile Kado Sugu kono Maijalo ka Afo Ka Musa Fo Alebe Tulu Ofere Dauda Bugu Sugula Ko Ani Shogoma Ni Watina Oh Mate C'est bon? Non c'est pas non Kaja Bachili Ame Fuli Dama Kani Shoko Mourade Bila Non Mourate non Ils sont pas Joe. Voilà. Ils sont pas Joe. Oui. D'accord. Non, tu non. Ils jouent les matés quoi. Ah, ante division de commander. Kabonyamagoro. Mini. Kabonyamagoro division do. Aïe, division fera jamais oro. Oro. Aïe. Ah, kalaman gadis ko badana de. Bon, ça, ni afi na ina fo nyafi to bla sukoko ko ni sisa. Aïe. Kabonyamagoro de godo. Ah, kenza. Divi do inte we. Ane waro furu go de. Waro. Ala ka kudaja. Ba go klubila, nyamoro ga be klubila. Ah? Nyamoro ga klubila. Aïe. Bo ya ifleka ngakumaela. Banymange aklobana me Fuli ni Tamni ko odi ama. Voilà, que ces désirs sont des ordres. Afaiti. Non, c'est vrai. Voilà. Ces désirs sont des ordres. C'est vrai. Voilà.
Moi, no y'i bila ko la. Hali n'o fanga t'i la. I bɛ Ala deli i ka se k'o kɛ. A banna. I ka maa dɔ bila la walima o k'a kɛ. A banna. Awɔ. Jagine an bɛ taa. An ka taa. Mohamed Yusuf Bacili Arasbach. Awɔ. Kunu. Fɛn min ye commune Kati. A procureur. Awɔ. A ye fiɲɛbɔda kɛ a ye. K'a fɔ Jagine ko fiɲɛbɔda min don. Ko Jagine a ka taa so fɔlɔ yanni kiiri o mago o ka jɔ a la. Awɔ. N bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala ka nin kɛ bilali a bada ye. Ala ka ko ye bilali bada Ala ka nin kɛ o ye. Jagine an bɛ to ni kunnafoliw ye. Sabula kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da. A b'o kɛ. Maa kunnafolilen o ka fisa ni maa kunnasirilen. Jagine an bɛ taa primature la. Primature o ye an ka premier ministre ale ka cakɛyɔrɔ ye. Shogɛl Kogala Mayiga. Wulikajɔ min ni a kun ye a daminɛ kunna sini. A wulikajɔ a tora senna kunu. I b'a ye k'a fɔ Yunusi Ture. A taara ale fɛ ale fana ye fanga ɲɛmaaya kɛ an ka jamana in kɔnɔna la waati tɛmɛnenw. Jango fɛn min Alpha Omar Konare. Ale bɛ fanga ta waati minnu na. Jagine o mɛnna dɛ. A mɛnna. Kabini o waati i b'a ye k'a fɔ Sheikh Modibo Jara Bamanan ani a fana ye ɲaɲe ani maa wɛrɛw fana ye ɲaɲe o kɔfɛ i b'a fɔ Jango Sisoko ani olu bɛɛ lajɛlen ɲaɲe Jagine. Kuma kelen pewu n nana aw ka dɛmɛ ni dɛmɛ ɲini n nana ladilikan caman lamɛn aw da cogoya min na baara a bɛ ɲa n bolo. Olu kɔni bɛɛ lajɛlen ko ko u bɛ a ka bila la. Sheikh Modibo b'a la. Ko olu bɛ a ka bila la kuma ni kuma. U na a lajɛ Jagine ka ladilikan ɲumanw ko olu di a ma cogoya min na baara in a bɛ ɲa a bolo. Shogɛl a taara bourse du travail fana la n'o ye cakɛlaw olu ka yɔrɔ ye. Jango forobacan a tigilamaw. INTM bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ olu ka wulikajɔw a tɛ dogo mɔgɔ la jamana kɔnɔ. Sabula fan bɛɛ lajɛlen de bɛ bisi basa. N'a ma ɲa k'a fɔ ko olu tun bɛ wulikajɔ dɔ la yanni fanga dafiri o ni ka se. I b'a ye k'a fɔ Shogɛl Kogala Mayiga a wulila ka se u ma. Jagine a bɛnn'u ma a diyara u ye. K'a fɔ premier ministre ka sogo n'a golo doni. Ni k'i kunda olu ka baara yɔrɔw kan. Olu ka ɲɔgɔn najɛ yɔrɔw kan ko a diyara u ye fo ka taa fɔ a to ten. O kɔnɔna la u ye premier ministre fo o la. Gɛlɛya minnu bɛ u kan u ye olu da tabali kan. Ko u dɔnnen don. N'a ma ɲa k'a fɔ nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ de ko administration ko o ye continuité ye. Foroba baara o ye bɔɲɛ n b'i kɔ. E y'a bila yɔrɔ min na ne b'a a ta ye. O kama k'olu kun ye baarabila cari min boloda. Ko u kun y'a gulon sabula fanga dafiri o kɛra. N'a ma ɲa k'a fɔ ko fanga sigira sisan tile 10 u y'o di Shogɛl Kogala Mayiga ma k'u ka ɲinifɛnw o ka sabati tile 10 kɔnɔ. Tile 10. O dira. Jagine fɛn min fana ma bɛn o ma o de ye k'a fɔ ko syndicat wɛrɛw olu ka ye gouvernement o kɔnɔla la. K'o kɔni ma bɛn olu ma hali dɔɔni. Ko gouvernement ko syndicat donyɔrɔ tɛ. O ye olu ka faamu ye. U ye maa fila yɛrɛ tɔgɔ fɔ ko olu ko olu ma kɔlɔkɔlɔ da olu kan u ka ɲininiw waatiw la. N'a ma ɲa k'a fɔ ko o maa fila tilala ka na ye gouvernement kɔnɔ ko o kɔni ma bɛn u ma. Hali ni y'i sigi ka bubagabɔla fo a tɛ fɛn bɔ sɛdennin sɔngɔ la. Jagine a kɛra nin cogo in na. Shogɛl Kogala Mayiga a ko a ye faamu caman sɔrɔ nin ko la. Jɛ ka dugawu kɛ Ala ka a ko ka a ɲa ka da an ma. Jagine Nusa i b'a dɔn kɛ parti fadi a ɲɛma a ko k'a bɛ fɛ ka kuma k'an ka kuma d'a ma. Ne ko PCFM auditeurs bi yan dɛ. Alahu akibaru. Min tun bɛ yan dimanche o t'a ta la kale o dimanche su. Jagine. Ne tɔɔrɔ ye bɔrɔ min na. Fɛn tɛ de Jagine i bɛ ka conseil dɔ de bolo.
ale kuma i bɛ ka ladi ni conseil yɛrɛ kuma cogo ye kuma i bɛ ka ladi jangino ye baara da kan dɛ auditeur ma ɲi ni kɔni ni i dalu yɛrɛ t'i bolo ka na k'i bɛ n'i sigi plateau kan jagiro bɛ ko la to i la lahi bɛ ko la to i la ne yɛrɛ y'a kɛ cogo bɛɛ la sa ka don ani maaw cɛ cogo o cogo nka u m'a to yen jagiro m'a to yen u y'a susu koyi a waɲa kuma ye bon ale tun bɛ fɛ an ka débat kɛ ka sɔrɔ an ma i bɛ ka conseil i y'a ale conseil kɔrɔ ale tun bɛ fɛ o yɔrɔ kana fɔ nka débat ye débat yɛrɛ i ye min ye i y'o ye dɛ an tɛ se ka pan o yɔrɔ kunna depuis débat daminɛ o yɔrɔnin tun ma bɛn a ma ne ko n ko wajibi f'a ka fɔ dɛ n'i ye conseil kɔrɔ de ye n'i delila k'i bolo don foroba baara la e y'i bolo don foroba baara la ni a foroba baara ɲɛna a ɲɛna n'a ma ɲɛ kɔni i jɔyɔrɔ ye mun y'a la i jɔyɔrɔ ye min y'a la o bɛ fɔ dɛ ɲangini maaw kɔni ma nɔgɔya a bolo Nusar k'a bɛ fɛ ka kuma sini an bɛna kuma d'a ma n y'a fɔ a ye dɛ n ko auditeurs kɔni i b'u dɔn n ko ne kɔni tɛna don i ni maa cɛ dɛ ko yɛrɛ de ka d'a ye ko yɛrɛ de ka d'a ye n tɛna bɛ fɔ a jatigi mun kɔ a kana yɛrɛ ko yɛrɛ de ka d'a ye ne ko n ko a kana mɔgɔw kɔni n ko u t'a to ya u tɛ kow to u ka tɛmɛ bilen dɛ o banna dɛ surtout i ka kuma ninnu sanama faratiw b'a la sini kuma na d'a ma o a yɛrɛ tɛn'u ɲɛfɔ kuma na d'a ma Janginɛ tulu tununnen don Bamakɔ han e bɛ yan tulu a bɛ ka tunu dɛ ka tunu dama u k'a lajɛ dɛ e y'a fɔ yan Choguel ni M5 Janginɛ u k'a lajɛ dɛ Choguel ni M5 wa Choguel ni Hachimi kɛ Choguel ni Hachimi ayi M5 fana b'a la o Janginɛ o b'a la dɛ e bolo ka min u to ye yan o b'a la n'a denna maa to ye dɛ olu kan ka kɛ sentinelle de ye u jɔlen de kan ka to n'a ma ɲɛ Choguel bolo dɔrɔn bɛɛ de don Ala k'a ɲɛ a bolo an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ɲɛ voilà nka ni minɛn tora ka da jigin dɔrɔn an bɛ M5 wele tulu bɛ ka tunu dɛ a bɛ ka tunu yɛrɛ de dun tulu kɔni a bɛ ka tunu dɛ bitigi 3 bitigi 4 bitigi 5 b'o bɛɛ lajɛ i tɛ tulu sɔrɔ sogo da ka gɛlɛn ne y'a fɔ hali a tuluko bɛ cogo min na u tɛ bɔ k'a ɲɛfɔ an ye an k'a faamu k'a fɔ dɛ sinon a bɛ ka dɛsɛ dɛ Mali da dumuniko yɛrɛ ka fɔ a bɛ ka dɛsɛ bon dɔ bɛ ka fara sogo sɔngɔ kan bon nin ko ninnu de ye priorité ye priorité tɛ yen ka tɛmɛ ninnu kan i b'i ɲɛsin ninnu de ma fɔlɔ ninnu de ye baara yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye u ka 9 miliyari in balo a tɛ ka na Janginɛ halisa i bɛ yan mais a fɔra ko mais olu to yen sa olu tɛmɛna o an bɛ joint na dɛ an b'a juru sara de hali n'a sɔrɔ an m'a balo don an b'a juru sara mais a balo yɛrɛ fana ma ye fɔlɔ dɛ e bɛ jigi bɔ o balo yeli kan a de ya aw ka papu ka balogo ye an ka taa a bɛ fɛ k'o balo de ye miliyari 9 depuis 21h Janginɛ 21h sɔrɔ 21h fo sisan courant tigɛ mɛ anw ka yɔrɔ la ko mun kɛra n b'a dɔn depuis 21h fo sisan cɛ in dun seginna ka na dɛ Lamini de bɛ yen o Lamini de nana yen tuguni Lamini ye baara kɛ baara ma ɲɛ a bolo Lamini ko ka dugawu k'a ye ko ale tɛ se o Lamini kelen tilala ka na tuguni a dun tɛ se dɛ Mutari Wani kɔni mun y'a bɔ a la n taara dɔn la o Lamini kelen o tilala ka na tuguni o min ko tiɲɛ yɛrɛ la ko a tɛ se ko ka dugawu kɛ k'an ka dugawu kɛ ko n'o tɛ ko courant ko solution t'a la walima an ka CFA wari a miliyari ba joli 2300 tɛ de ou bien 2400 2300 miliyari 2000 ani 300 ko k'o ɲini ka d'a ma ko a bɛ courant ko kuma k'a ban pewu jamana kɔnɔ n'o t'an bolo an ka jɛ ka dugawu kɛ Lamini tɛ se kunun ne y'a f'i ɲɛna n ko Lamini o Lamini kelen in kana tuguni courant tigɛ Janginɛ n ka sira dibi la a kalifalen bɛ yɔrɔ min na o ka girin dɛ Lamini kalifalen bɛ yɔrɔ min na mais o ye jamana ko ye
Ah wala yere ki sigi gale. Ay no koni inte kuma re jangne. Adune. Ay de no. Jamana ko de do de. Lamin dun kalfa le no yorom no ga. Kalfa ko tew. Bara nyedo aka bara ke bu aka tui. Suna wonu mu borala. Ga yere ya yira ka tisi lamini yere de ya yira kale tisi. Muktarwani ya ba. Kanga duwa ke ko duwa dro ne ba ambonna kale tisi. Lamini ya fo ya be ya me. An yɛrɛ ko ŋo n'i tɛ se i ka démission sɛbɛn k'a di lamini y'a fɔ yan dɛ nka a ko duwawu Mukutari Wani y'a to yen yɛlɛma kɛra o y'a bɔ a la lamini nana tuguni Sokɛli nana n'a ye lamini Lamini jigi de ka ɲi lamini i tɛ fura sɔrɔ nin ko la a tɛ se o a m'a f'i ye k'a tɛ se n tɛ se fɛn na n bɛ fura ɲini o la cogo di kan ka duwawu kɛ duwawu de ye fura ye o duwawu kɔni ye fura ye an minnu nimalalen don an dalen don o la Allahu akbar Ala ka ɲɛ ka da ni Lamini yɛrɛ de bi 29 kuran tigɛlen don fo sisan dɔrɔgu ye awɔ bon ne t'a dɔn sari kabako do koyi bon e b'a dɔn Mali problème ye min ye funteni fɛ kara ni ji walankatara kala o bɛɛ de ye Mali kuran kɔni ne ma nin ɲɛdɔn yɛrɛ de quoi ninnu ko ninnu bɛ kɛ cogo min na halisa fɔlɔ ni ji kun commencera ka nɔgɔya u b'a fɔ ko groupe ko a bɛ marché ji la ko ji tɛ yen sisan an bɛ samiya la dɛ ba yɛrɛ bɛ ka don vraiment tima o la mun tɛ se mun na o tɛ se o la koyi bon Sokɛli an bɛ k'i kɔnɔ kuranko la an bɛ k'i kɔnɔ kuranko la an bɛ k'i kɔnɔ baloko la dɛgɛnɛ nin bɛɛ ɲɛnabɔ waati ye sisan ye k'a fɔ ko transition non an bɛ k'a kɔnɔ o la dɛ et puis on est impatient k'a fɔ k'an ka sabali non o t'a la dɛ Sokɛli awɔ k'a fɔ k'an ka sabali baara non an t'o tan di dɛ Mali la priorité fɛn bɛɛ de ye priorité i bɛ se 6 semaines i b'o d'a ma 6 semaines wa jangne an b'o de fɔ ayi o ye ka taa fɛn ɲɛkɔrɔ de CNT ɲɛkɔrɔ n'olu ma sɔn baaraw tɛ se ka kɛ n'olu ma sɔn jumɛn ma a t'aw ma kɛ cɛ ka kuma affaire courantiw a tɛ k'olu gérer joona a tɛ k'olu bɔ a senkɔrɔ wa awɔ a ka tuluko affaire couranti bɛ tɛmɛ baloko kan ani kuranko kuran bɛ don balo kɔnɔ da dumuni ayi kuran yɛrɛ bɛ don o kɔnɔ carburant bɛ don a kɔnɔ priorité do dɛ n'i ko priorité i ma kuma yɛrɛ nin bɛɛ de bɛ don a kɔnɔ priorité de priorité yanni est-ce que Lamini b'a kala o kuran tigɛlen don an ka quartier la depuis kunun kana Lamini tɔgɔ fɔ mɔgɔw kun kana Lamini tɔgɔ fɔ ne y'a ta kalama a ka fɔ a ye dɛ an b'a f'i ye k'a tɛ se depuis surɔ yanni ko dɔ ye wele ka bɔ Dumanzana ko nin y'olu kalo 6 ye u ka robinet tɛ tonti kalo 6 Dumanzana yɔrɔ wɛrɛ tɛ dɛ Dumanzana yan ko kalo 6 ka robinet a tɛ tonti fan wɛrɛ tɛ dɛ Dumanzana awɔ petit Paris ninnu ko nin y'a kalo 6 ye olu ka robinet ji ka tina kalo 6 bon ministre de l'énergie des mines et de l'eau o de tɛ o de don Ala ka hakili ɲuman di Lamini ma dɔrɔn docteur bɛ Mopti a tulo b'an na a bɛ Mopti bon i terikɛ Cour suprême na Ousmane bonjour dis-lui que affaire de Dibi on a compris nous sommes des Niamakuru comment e y'a faamu ko affaire de Dibi ko nous sommes des Niamakuru o y'a jumɛn o Dibi so wa ne ko n bɛ Dibi dɔ commandé i ye il y a quoi en bas la battante k'olu ta tigɛra 19h fo 6h Allah kunun na sini avant-hier Allah courant de 19h à 6h du matin Kalabankoro an ka duwawu kɛ Lamini ko ten ko fura t'a bolo k'an ka duwawu kɛ groupe électrogène b'a yɛrɛ bolo o kɔni b'ale bolo ale ko k'an ka duwawu de kɛ k'o de ye kurantigɛ fura ye a ye duwawu kɛ o Lamini min tilala o Lamini y'o fɔ k'ale ti se o ka tila ka na tuguni an ka gouvernement kɔnɔ cɛ jangina ne kɔni m'a faamu wa tiɲɛ yɛrɛ la j'ai pas compris
jumɛn faamu non mais lamini ko k'ale ti se ni ye kuma fɛ sa o de la Asimi sigi don Lamini sigilen bɛ maa mun wɛrɛ m'o ye o t'a la o n ko gouvernement mais jamana ko bɛ kɛ ten ya Mukutari wari ma kɛ o kama i fɛnɛ Burama kana na bin siɲɛ ka kɛ bɔgɔ kan sa mun taara mun kama kana na segin an kɔ sa kunnafoni di an ka taa amana an bɛ to ten ya kuran tigɛlen bɛ to wa mun ye premier ministre yɛrɛ gɛnɛ Burama yɛrɛ min b'o kɔrɔ Lamini de kun wa Lamini de kɛ Lamini kalifa b'o de la jalamugu kun b'a kunna ne ma se k'a ye o mɔgɔ min sama bɛ mɔgɔ min ɲɛfɛ n ko min b'o gosi wa o ye malikoya a yɛrɛ k'o jaabi b'i bolo dɛ cɛw ka nin ko ninnu dabila koyi malikura tɛ jɔ tan dɛ communiqué yɛrɛ la a kun dayɛlɛnnen don Lamini nɔfɛ mais o bɛɛ la a donna an ka taa dɔ wɛrɛ fɔ an ka taa non c'est pas bon c'est pas bon an ka taa Jagina i b'a ye k'a fɔ Makura voilà que homo parle fort il murmure ouais tiens voilà tu as compris que tu murmures tu bourdonnes o ɲamɛ i bɛ bourdonner kɔrɔ dɔn wa a ka ɲi sa i filɛ nin kana na foyi fara o kan bilen ayi ɲamɛ k'a fɔ o mɔ ye ko ɲamɛ awɔ ayi n ka mɛ bourdonner de ma a ka ɲi sa tu murmures pas mais tu bourdonnes hein ɲamɛ i y'a faamu n y'a faamu voilà il faut parler fort kuma i kuma kan ka bon mɔgɔw k'i kumakan mɛn i tɛ ka kuma i bɛ ka kuma Jagina fɛn min ye Segal Kura o taara Kuluba Segal secrétaire général Kura Asimi y'o ta wulalen ale de kɛra Segal Kura ye Jaginɛ mɔgɔ kun tɛ yan badaw tatɔ ma taa n'u bɛɛ y'a fɛ yan badaw ma taa ni a bɛɛ y'a fɛ yan d'accord ou bien a taara ni caman ye ayi dɛ ne bolo a taara n'u bɛɛ ye o a taara ni caman ye n bɛ dugawu de kɛ sa mun nalen filɛ nin na o k'a laban ayiwa o b'a laban dɛ wulalen b'a laban wulalen a taara a décret siɲɛna kunun wa a siɲɛna kunun conseiller ministre a bɛ kɛ bi wa fana y'a bila i ko ne ɲininka kɛ an ka ɲa ɲininka n'an ye Bulo ɲininka Bulo de b'o dɔn Bulo in fo Ablaye Kone an bɛ foli d'a ma n ka yɛrɛ bɛ danaya kura min tara ka d'a kan Choguel fɛ awɔ Ala ka a ɲɛ a bolo yarabi Ala ka a ɲɛ a bolo awɔ Jaginɛ e ko Faransi jamana faama a sunɔgɔra surɔ mun b'a la tuguni ne ma dali n'a sunɔgɔra surɔ dɛ mun y'a sɔrɔ a tɔgɔ yɛrɛ Kuyatɛ ka kuma a ka cɛ a tɔgɔ Emmanuel Macron e ko a sunɔgɔra surɔ wa mun y'a sɔrɔ n m'a dɔn mun y'a sɔrɔ ale de ka du kɔnɔ duden bɛɛ ka kɔrɔ n'a ye musokɔrɔba de ka kɔrɔ n'a ye ayi musokɔrɔba den laban o ye san 44 o tɛ ale ye joli ye 42 a sigira ka to san joli la ɲininkali kɛ Emmanuel Macron ye 42 de ye o ne bolo n ka sigira ka to 39 na c'est le dernier de la famille qui est devenu le chef de la famille o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan yan olu bɛ taa min olu bɛɛ bɛ Élysée Jaginɛ kibaruya filɛ nin an ye a ta fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw olu ka site o sanfɛla la Jaginɛ i b'a ye k'a fɔ minisiri min bɛ ni a bɛ an ka wolomasiri tabaw olu ka kow jalatigɛ colonel Sadio Kamara Jaginɛ ko kunun a ye bisimilali kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye Irisi jamana u ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ an ka jamana kɔnɔla la yanni nɔ Igor i b'a dɔn i bɛ tiɲɛ dɔn
Igor Anatovic. Voilà, allez de do. Allez de do. Igor. Igor Igor de do. Aïe, ani anga Igor Segele. Voilà. Monsieur Igor Anatolievich. Olu togo beteni. Gromiro. Voilà. Jangana aye bisimilale ke ka ɲɛsi o ma n'ale risi jamana o ka lasigiden ye jangene an ka jamana o kɔnɔla la. I b'a ye k'a fɔ barow olu kɛra a kɛra fan min na sa o de ye ministre de la défense o salle de conférence o kɔnɔla la fɛn min ye an ka ministre ye Sadio ale ni risiw ka lasigiden jangene fɛn min ye u baarakɛɲɔgɔn olu caman tun bɛ u kɛrɛfɛ ka kɛ ni kunnafoni in ye fɛn min ye ɲɔgɔn ye bannen a bɔlen kɔ micro jɔlen a da la n'o ye risiw olu ka ambassadeur ye a ko a kun nana walasa ani Sadio bɛ se ka kuma ko caman kan ko min ni o bɛ an ka jamana ani olu ka jamana an jɛn bɛ o kow la les diplomates russes a confié qu'il était venu discuter avec les ministres sur un certain nombre de questions d'intérêt commun. Voilà, an yembe komununa ko anagungue ninga kuma oka. Il s'agissait pour lui d'inviter les ministres camarades à prendre part à une conférence sur la sécurité qui doit se tenir très prochainement en Russie. Jangene kana fene ka anyine anga ministre fe Sadio fe ko ɲɔgɔnye dɔ ka nga kɛ Russie jamana kɔnɔ o ɲɔgɔnye o ka nga kɛ fɛn min ka o ye lakanali ko ye sécurité ko a kun nana Sadio kana ɲini a fɛ ni a bɛ se ka ye o kɛnɛ kan Russie jamana kɔnɔ ko o bɛ diya ye kosɛbɛ y'a fɔ dɛ o sabula k'u ka président Vladimir Poutine ko ni ka ko belebele dɔ o conférence in ye Sadio tɛna taa yana e ko Faransi u y'a mɛn tan sigi k'a lajɛ bɛɛ ninnu kelen tɛ ka bɔli bolo da le 26 le 26 oui le 25 25 o tɛ 25 ye ni ala ka kunna jago ye yarabi an yɛrɛ bɛ mun na ala k'o d'an ma jangene CNT a makolo girin caman jango a commission de défense cɛ ne commission de défense dɔrɔn ne hakili bɛ jigin kaco de la Karim kumakɔrɔbɔ ka di ye dɛ non ni ko commission de défense ne hakili bɛ jigin ale de la kana mɔgɔ bila cɛ la bi ko Facebook mane sigi Instagram mane sigi Viber mane sigi a ka bayna a kun bɛ k'a fɔ ten a ye ballon da duguma bala tɛ aw de ye ne sigi Viber mane sigi Facebook mane sigi kaco a tɛ kɔnɔ wari de ya o ko ten u y'a fɔ k'a bɛ yen u y'a fɔ k'a bɛ yen nɔ ko Mali ɲɛnafin b'a la koyi mais Mali ka di o ni dɔ b'i kun jamana dɔ la ni fɛn b'i kun i bɛ siran dɔɔni mais Mali la ni fɛn b'i kun i lafiyalen don mais a bɛ na kaco bɛ na u kun y'a kuma fɔ dɛ ko ba mun taara k'o kun bɛ ka labɛnw kɛ k'a ka na ba komi ba ta ne kɔnɔ fana dugu tɛ san ye dɛ n'a ɲɛnama ma jigin a su bɛ jigin dɛ kɔnɔ dugu tɛ san ye dɛ kɔnɔ yɛlɛnna cogo cogo i tɛ to sanfɛ ni ɲɛnama ma jigin i fure na jigin ou bien n'i sigi yiri bolo la yiri bɛ bin don dɔ a ka taa i b'i sigi yiri bolo yɛrɛ min kan yiri yɛrɛ bɛ bin don dɔ kɔnɔ dugu tɛ san ye dɛ a tɛ na joona a kana joona dɛ ko minnu bɛ sen na kiri ko kunna jango kiri kalifara kasoŋɛ la a tɔgɔ fɔlen don ko minnu na a kana joona n ka a ko ɲɛnabɔ ministre kasoŋɛ awɔ kiri kalifalen don kasoŋɛ de la o Allahu akbar jagina n'i ye furuboloma kan mɛn k'a fɔ ko bi ta tɛ ja
a cira ni miya ye dɔ b'o la o bitatija kacu awɔ dangane ko CNT a commission défense i b'a ye k'a fɔ u ye taama kɛ taama min i b'a commission défense yɛrɛ ɲɛma e b'a dɔn wa ne t'a dɔn o jɔn ye général à la retraite Mengoro Kane Mengoro ale de ye commission défense ɲɛma ye sisan ale de don a ka ɲi ale de don ani a nɔfɛ jamaw ye taama kɛ jangine ka taa kɛlɛda yɛrɛ la ka taa lajɛ an ka kɛlɛcɛw bɛ kɛlɛ kɛ cogo min na dekun jumɛn b'u kan ko o dɔn fura min bɛ sɔrɔ a la ka na o fɔ jamana ɲɛmaw ye o baara o de bɛ sen na o kɛra sababu ye ni ka taa n'u ye Menaka Gawo Tombouctou ani Sévaré ko baara kɔni ka a tacogo ka ɲi wulikajɔ ko o bɛ ka sabati an ka sɔrɔsiw fɛ halisa an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka a bɛɛ ɲa an tɛ zéro fo le ministre des salaires Zou a bɛ fo a tulo b'an na docteur Sakɔ docteur Sakɔ jangina a tulo b'an na an b'a fo an bɛ foli ni tanuni ko o lase a ma sanga ni waati Tata Bambo a ka jɛnɛjɛw olu bilalen don sini na ka jɛ ka dugawu kɛ Ala ka a dayɔrɔ sumaya Ala ka dayɔrɔ sumaya Ala ka dayɔrɔ sumaya o tɛ o don an ti taa an ka taa Dra ni min ye da gosi o la don ale de bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ i ma fɛn wɛrɛ bila i da Allô 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye 20 20 18 65 Dra ni min ye da gosi o la don han Yuba Ndaw Allô Yuba Allô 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 ale ka labɛn ma sabati Dramani Allô Allô Yuba wa in sɔgɔma mas somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ alhamdulilayi tabarikala i ka kɛnɛ baasi foyi tɛ yen n b'i fo a diyara n ye ka Janginɛ fo ni Ala sɔnna ka Bubula fo ka Giye Sidibe fo tabarikala ani n bɛ Dawu fo i ka auditeur cɛman na musoman b'u bɛɛ fo ni Ala sɔnna masa n bɛ ɲɛbila kumani dɔ fɔ Nuhu Sari ɲɛna yan'a ka na fɔlɔ parce que o don na n y'a ka kuma mɛn n'a nana sini n b'a ɲini a fɛ o kuma in a kana segin a kan n'o tɛ i yɛrɛ ka kuma don a cɛ bonni m'an bolo dɛ sabula a ye kuma min fɔ ko an ma taa dans la rue pour que Choguel ka kɛ premier ministre ye n m'a ɲɛf'a ɲɛna fana an ma taa dans la rue pour que ale ka don CNT kɔnɔna la komi sini don komi sini don donc n b'a ɲini a fɛ a k'a ka fɛn bɛɛ kɛ a ka tɛmɛ o kan sabula n y'a lamɛn RFI la k'olu ma taa dans la rue pour que Choguel ka kɛ premier ministre ko Choguel ka premier ministre a ko déjà échec don donc ale yɛrɛ y'o ye déjà i b'a dɔn min bɛ ko in diya ale yɛrɛ de y'a ɲini k'a bɛ kuma voilà donc o de ka di o de ka di a tɛ fɔ encore a bɛ n'an sigilen sɔrɔ yan fɛn min ma daminɛ ni e ko k'o ye échec ye déjà pourquoi ale tugura Choguel kɔ M5 la donc ça veut dire que ale tun b'a la pour que ale ka place de sɔrɔ a ɲɔtɛ ale b'a dɔn k'a tɛ marcher sini a b'i jaabi voilà donc masa Ala ka tile yɛrɛ caya ya rabbi merci beaucoup Ndaw 20 28 65 20 28 65 o ye nɛgɛjuru sira ye 20 28 65 Dra ngɔri bɛ yan ngɔri bɛ yen
70 22 33 60 70 22 33 60 70 22 33 60 anga barake noye. Allô? Bonjour Mas. Bonjour, ça va? Daoudo. Daou. Oui. Anche. Nga folibe. Aha. Nga folibe nga petine. Aklobila. Nga chorba fo ala desi bin samake. Ni ala sona. Ni bora kuma la sami ga auditeur bela dine focusé ko blo era fama. Mas. Ko tiga tol kelen ka be tiga o bela dine ti. Oche. Ko shokel. Kaga ministru ta individuel man ni ma baraka kana na fo ka be gouvernement ci ko da ta ge. Ba na ba dam na ka dam la mi serula. Mas ya ko to na al si sa yira ne bala le ga u bise ki bula telefon wara la al ala ma ka telefoni. Ko man alza? Mas ne flash so al kwa al si sa kwa no ta. Allah. Bon depuis sur kana se si sama. O Quran sécurité ere folo folo. Wallahi. Wallahi. Sécurité folo yinu. Yele do. Baka bo mesra fe ni so mesra fe ya folo folo yile. Wallahi. Mais kadam ne suro la kana se si sama. Bara o fana de be ke Quran na parce que bonwa. Wallahi. Quran na faga buto na bela jina ba. Be ba don. Sama de balo Quran kana ke mo do ngira parce que na ni fo. Do bana ko dugu do de ko sécurité. Sécurité ko bon ko Quran o. Antuma do ya Quran go. Avec ke ka bara de ke ani a tidre ba fo kan ba réclamer. Yawo, barakala ne do. Barakala do. Cikatala. Ni Quran te fushte. Foite. A untaro anani lamine kumna bo iba so ale ba kunde na so abulu de tinomna ka da ko kana lamine na ma baraka ma nyina fa ale ka evali ani ala chamantela ka fo ka ba ge na no na chama nu ma so ni so ma so aka bla abana lamine ga bila ale jaka ale ga bila shino lamine ku ya yere geun lamine ko kale tisi parce que na yere tubu dra an yere an torla ko me ko ni nga kuma la ban mi dron we ga la kun kati mo fo dron pour la liberté accordée à la droite ko ala ka to ka be ko ina ko ala ka ninge bada badai ninga ka bla len re jamana ko ni an sira ga be ko la re da ma ce o kan ko jo abana ajaranye ambi fo daw merci beaucoup anga la ka mawreta dramani allo sumo go bedi Bachtu. to ni jamu Madu firibe sabalu. Aha, kuma bi bulu. Koroge ne be faga nyimi ngalim ke sisan. Anga Quran ga tige cogo min na ni. France anga Quran tige. Mo France de Quran tige wa. France ma tige. A dona seru la min trawro ti se ka bara ngo ma ta ka blala. O jamana bi tanye cogo di. Abe gele yare. Tanye cogo to lo parce que a dona mo mi ma aklala kana nayi. Abe gele ya. Al ni rifin nana ni kelen ne be continuer parce que a dona a ti se ka ka ya ta ka blala ambe continuer tanye ko jusqu'à ala na boda kan domi. Aka gele de. Ewa ala ka kile hera. Ambi fo. Merci beaucoup. Merci. 70 22 33 60 nega juru sira fleni. Allô? An sogoma. Somo go bedi. I to ni jamu. I jara kabomi. Aha, kuma bi bulu jara. Ay amana folo atoshinna. Amana kuma nya da mana kuma nya da do. Mo kunde Dada ka voila. Na pa ni nda pro de la sami manga fo. Ade. Der ga ngati shini ala ka shini irana. Aya ulabe nga kono. Kala da na tere. Ore joro bana pasike bi bara na jore. Ay inte do na che ntoke. Daga ayere de alla ni. Awo. Wana che dire. Nini ntala duka mantala. No. Bebe sara ni ko ni video. Abana. Ni kanga ko jibila. Abana. Ibi kola. Abana. Ni manga ko jibila ti kola. Abana. Ala ka shinira. Ya Rabbi. Wala. Nini ntala bogoli tala ibiga yingalike bonya ni karama kono. Allo? Wa alaikum salam anche. Mba. Bashi foite to ni jamu. Siri jurte ga bongo abu. Aha, kuma bi bulo jurte. Patra ngone dimsenui. Me anga mali shini ba kamana ganda. Abe makamana gamene.
kada mun kan era ba do mo mai e be kila ko tagana jamana kono e kana blega gouvernement na a ko fle de mais muna mi fu en M5 mo muna mi fu ay a gouvernement bla ko sugalle ay ka tara na manye ti be di de wala bere bu kata mun mana ti be di de wala ki de bi parce que anga jamana saka bla makile ay fo ko minke jamana ka bon be fo ko minke mama ko mais nous sar ma fla ka to ka mi fo ay abena shini ayo ko ma futa ma anga shini kono wala jagne o mana allo assalamu alaikum wa alaikum salam sumo bedi ba to ni jamu to Idrissa Dunya ko yiri mo jati idumya ba maji me kuma ro ko kanye plalige aba ko shogal na ko ayela ko do gouvernement wono ka kana mo wala men lamit ma se ka baraka kala men ngenga boy ma se ati de bulo kuna shini courant tigera on fait depuis 15 heures oh yaay iba kala me ko kana na 21 heures bon afle ma si temeni bege na bora kuna na on la fiera pour Angola oh yaay ma si courant kana ko chife ati kana de ma si courant ne ati ma ti jigo man no de alors que badu me ka abi aduna eredi ma si ako lamina ka baraka ala ko sugal e fene ko yente mo ko ga ma ko 10 jours min dira ma ko ta du pere lamine gogo anga do de ke lamine goti anga do ke anga jega do ga oh lamine goti ma ti ko shini kamanda usu ko ga du sar ma ko e wa ko kamanda usu shini ko ma ni ala sharaba ha ere be senti la mingo na ere fene bo fo ko ma le ko sugal ko ra ko ga ko ayere be senti la mingo na fene bo fo an hina ay do ge fien kana klaula ala sona ma kana klama tini jagne mo bigi korge korore la kam kunaja allo wa alaikum salam sumo bedi samage sumo ba sutila mba nifu ajarani kan fa bulani dawni sirbe fo ko fana sirbe kuma ma doni sirbe abe alif suran kumara okay mas e bara mi ngadi malaya kara ma dia ta ke tiniria aho mo e ya du persona du na sa dogo musa aho o nusa de parti nyamo ko di odo ala parti da blaga ta aho o te parti ko no mi ngadi malaya doro ki sida mo ni fi attaquer tiniria liberté d'expression de Moussa Boulou. Et ce que je me toque à do critiquer. Akira. Ce que je do critiquer. Okera. Ou ce que je do critiquer moi. Amambo ama. Oh, bon mais tu es ko liberté d'expression ko berna ga ko hakina berna ga ko hakina. Agagele. Nous ça ko de ko parti nyamo ko do manga kai. Ayafo. Parti nyamo ko ya. Ayafo. O kala be ni. Ayafo de. Nous ça ga parti da blaga ta. Mo ta no ko na wo lu de na ta krefe. No ne ko ni te mo ko nya ko jamina na ga mo ko ta te mo ko ne te ko si ta no mali ko no bona boy mena kuma yantem bandoni parce que wa kuma fodi yo na la définition de la co de union des traités et des malfrats des traités nationales du ay o mo rota no te yantem kroto yi ay net ta ru ko na ga définition aw nga ni ko traite oui radio sans fait kuma cha jugudo oh mas ago jigobe ko kurango be yantem ga journaliste kono ta kono ako flere o ko ni taga boy la mini seru na mini seru sogalte salu kamarate kurango ga tiga na tiga sogal law ako flere na tiga salu kamara jamana mo do ni wuya me ta ma boy ako flere aba ka mo ga baraka na fa wa baraka be ta ka boy kanga do okay ay go tere masi ame do de keo ay mati do ko ndata aman do ke e groupe de seuga dala an jama wo do bu ya meta pie ga bo jago ya be bo ndi jago ya na mba wusa wo kana de ako flesho mo ko shima mo ko shite ako flesho kambe merci ambifo 70 20 jagre 70 22 33 60 70 22 33 60 o nega juru sray allo assalamu alaikum wa alaikum salam to ni jamu
Musa Diallo do bana bugura ne do be. Diallo. Agara fama. Akero yere de. Bashi foiti. Kuma ne yɛrɛ tun t'a dɔn min sɔrɔ yɛrɛ kuma tuna na kojugu. Atuni tabarkala. Jamana ko in an bɛ sabali ɲɔgɔn kɔrɔ i n'a fɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na. Ni fɛn cira k'a mun bolo i ko k'i b'a kalan i bɛ jurumisɛnnin caman ta a kama de. Mali ci kuma mɛnna. Maliyɛnw sen n'o tɛgɛrɛ fɔ de la. I yɛrɛ ka kuma ni dɛrɛmɛ 20 dira min ma o b'a miiri de ko y'o donna alijinɛ kɔnɔ. Mais ni o dira mɔgɔ wɛrɛ ma ale sigilen ɲɛna ale b'a fɔ de ko o tigi ye fadenjugu ye. A gɛlɛyara. Bɛɛ bɛ 20 de kɔ. Mɔgɔ si tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka 20 kɔ dɛ bɛɛ bɛ i yɛrɛ ka 20 de kɔ. O de ye jamana in gɛlɛyala ye. I y'a ye sa. An bɛ dugawu de kɛ minnu sigira. I n'a fɔ y'a fɔ cogo min na an jigi bɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn de kan nin ko in bɛɛ la. N'o y'i lamaga cogo la. Bɛɛ bɛ nisɔndiya. Mais ni o bɔra an jigi kɔrɔ tuguni dɔrɔn an mago sara. A gɛlɛyara. O ye ministre de la justice ye. Kasonge. Diallo ni kiri ma tigɛ a tigɛ cogo la jamana o jamana la. Foyi man ɲi. Foyi tɛ ɲɛnabɔ. Tan don. Sariya ma jigin gansan dɛ. Mɔgɔw ko ka bolo tigɛ ka sen tigɛ. Ni bolo ni sen tigɛ tun tɛ silamɛya la silamɛya tun tɛ jɔ ko ye. A filɛ dɛ. O cogo kelen na an ye sariya mun ta an ye loi mun ta ni ɲɔgɔn cɛ ni an m'a labaara an k'a bila an kunna k'an tɛ bɔ an jɔyɔrɔ la fɛnɛ. I y'a ye. O tuma n bɛ dan ye mɔgɔ ka ca sinon kuma caman bɛ n kɔnɔ. Ni Ala sɔnna ma Diallo an b'i fo Diallo merci beaucoup merci. Autorité morale. Allô. Autorité morale. E ka cɛ cogo di? La. Mahabou Sele, min fo fɔlɔ. A diyara n ye. L'esclave du Dieu, le sauveur du peuple, du bas peuple. A filɛ dɛ. N b'a fɔ Umaru Cɛfin. Tabarikala. Ka furumuso fo. Ka Hawaii national fo k'a ka taa ni kɔlɔsi yɛrɛ ye. Ni Ala sɔnna ma. An bɛ jigin la. Janginɛjan jinɛjan a ka foli la Tangara Goli. Dakawuli teri vie sigi Mohamed Sigi Taliko. Seku Mayiga. K'a ye bɛrɛbɛnni sɔrɔ an bɛ dugawu k'a ye. Tabarikala. I ka wuli tɛ cɛ n'a muso an bɛ fɔ an bɛ bɛɛ fo. Ka bɛɛ wale ɲuman dɔn. Ne delila ka nin gana in f'i ye. Ko n'i ye bu kɛtɔ ye nin den na. Misiw ni sagaw bɛ commencer ka kasi ko nin yɔrɔ kɛra. Sogɛl. N'a bɛ tile a b'an sɔrɔ an ɲɛ. Siga t'a la. Parce que a tɛ fɔ ale a ka nin kɛ ale b'a kɔnɔ ka ban. A b'a kɔnɔ a b'a kɔnɔ. Bon nous Sall fana ye politicien de. A y'a ka kuma de fɔ. Mais sini kɔni ka ni barata n'a cɛ. Parce que tuma dɔ la Janginɛ b'o bi e teri ninnu e b'i jɔ an ni cɛ de an ka n'u sɔrɔ bon o tɛ bɛn dɛ. Ayi sini kɔni. Sini bi waati ye yɛrɛ k'i dégager ka bɔ yɛrɛ. A banna. Voilà an t'a dun an t'a dɔgɔya mais min b'an da la. O bɛ fɔ a ye. An b'a fɔ a ye. Ni Ala sɔnna a ma. Parce que i ka émission y'o de ye. Siga t'a la. Vie sigi bɛ to k'a f'i ye ko bandi ninnu k'aw k'u mara frigo kɔnɔ. Ko ten. Ni min ko tin tobi dɔrɔn aw b'a b'a la a ye min fɔ kunun ani bi. A filɛ dɛ. A ma kelenw don. Siga t'a la. Donc sini kɔni k'i sen bɔ a la yɛrɛ n'o bien ni bi se k'i den kɛrɛfɛ i ka Janginɛ to an bolo ale ka ko dirige non parce que e bɛ teriya gasi de sigi an mago t'o la bi koyi hali ne filɛ yɔrɔ min sisan n bɛ k'i wele dibi de la walahi. Ala. Walahi talahi n bɛ kan k'i wele dibi de la courant tigɛlen don. Ala. Mais ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn min bɛ yen quoi. An bɔra ko cɛ tɛ se ale de ko an ka dugawu k'a ye an kɔni dugawu ko don e ka to so e bɛ taa mun ɲini baara yɔrɔ bon maintenant souvenir b'an kɔ aw bɛ tila k'o ta tugun ka na n'a ye. Tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyara. Non a ma gɛlɛya parenté ko don. N'o tɛ ne kɔni m'a nakun ye tiɲɛ yɛrɛ la. K'a don muso ani Mamadu Lamini muso fa kelen ba kelen. I y'a ye. Aw ma ko in faamu o de don. I y'a ye. Sinon maa min dɛsɛra yɛrɛ ko k'an ka dugawu kɛ k'ale dɛsɛra. Yala an ka dugawu k'ale an t'a k'an yɛrɛ an b'a digi la yan. Ne cɛ n b'i fo k'i wale ɲuman. La. Janginɛ. Oui. Cɛ ko ma nɔgɔ dɛ. A ma nɔgɔ. Allo. Allo. A ni sɔgɔma. Somɔgɔw bɛ di. Tɔgɔ n'i jamu. Isa Bamba. I Bamba kuma b'i bolo. Bamba. Amini b'a lamɛn a mɛnna. O bi ne fɛ ka da don a ka baro la. Parce que an ka jamana in a bɛ cogo min na bi vraiment n'i y'a jateminɛ. A bi ko don.
parce que dɔw mana wuli u b'a fɔ ko mara tiɲɛna ko dutigiw de ma jɔ jɔyɔrɔ la ala ma ɲɛmɔgɔya jigi gansan dɛ ɲɛmɔgɔ kumakan barika de b'a la siga t'a la ni ye jamana ɲɛ ni problème kɔnɔ dutigiw ka hakɛ minɛniw la dutigiw bɛ se ka labɛn cogo di a ka gɛlɛn yɔrɔ ka gɛlɛn a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn an bɛ jɛn ka dugawu de kɛ ala ka ɲɛmɔgɔ ɲuman d'a ma ya rabbi barika de ɲɛmɔgɔ mu kumakan na ya rabbi n'o kɛra du bɛ ɲɛ didenw de ye ni ala sɔnna a ma mais n'an m'o sɔrɔ an bɛ nin cogo la dɛ ala k'an kunna ja ala ka tile yɛrɛ da ya rabbi an b'i fo merci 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 Dramani allo allo ante ma tɔgɔ ni jamu ya so iso ba kuma b'i bolo fɛn min ye ko in gɛlɛya jamana in kɔnɔ an bɛ sigi ka mɔgɔ kɛlɛ de fo ka taa k'an bolo da sisan kɔni mun bɛ yen kɔni mun tɛ bɛn dɔrɔn n'i y'a daminɛ dɔrɔn an b'an jɔ yen a bɛ taa o cogo de la ko coup d'état fana k'a banna a don t'a bɔ ten mais n'a ma ɲa an tɛ sigi k'a kɛlɛ sisan kɔni an bɛ taa de fo an ka ɲuman sɔrɔ o de ye jamana in ko ye ni ala sɔnna an b'i fo merci Drafieni mwan senkɔrɔ han kunnafoni ale de bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ i ma fɛn wɛrɛ bila i da awɔ i sɔgɔ Pise FM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye allo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam karamɔgɔ Jalo nba an b'aw fo a diyara n ye ala ka basigi ya rabbi ala ka bɔda d'a ma ya rabbi Jalo an tɛ mɔgɔ kanu joona mais an ye tamasiyɛn damadɔ ye sokɛli la a ka sigili kɔnɔna la o y'an nisɔndiya fɔlɔ a fɔlɔ ye min ye a kumana a ka minisiriw fɛ bamanankan na a y'o kɛ an dun b'a ye k'a fɔ an ka maaw fɛn o fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ bɛ kuma tubabukan de la o de ka di faransi ye baara bɛ ka kɛ maa minnu ye olu yɛrɛ kulo t'a la u t'a dɔn mun bɛ ka fɔ a y'a yir'u la fɛnɛ k'a fɔ ko u jamana kɔnɔdenw ka baarakɛla de ye u ye fɛnɛ wa a y'a yira u la fɛnɛ u k'a dɔn k'a fɔ dɔw b'u fɛ dɔw t'u fɛ mais u ka baara kɛ fo hali minnu t'u fɛ olu k'a fɔ ko alihamudulilayi a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko a tɔgɔ di accord fɛnɛ k'a bɛ lajɛ minnu ka ɲi minnu ma ɲi olu bɛ fɛ wa an ka vote ko yan k'a tɛ ta ka di maa si ma k'a bɛɛ lajɛlen bɛ to yan nɔ ko kodɔnbaw bɛ yan k'a wari minnu bɛ di maa wɛrɛw ma k'a kɛ ko b'a nafa a ye fɛn caman fɔ ani fɛnɛ an y'a ye a wulila ka taa minisiri kɔrɔw a taara ka taa u fo nin ye taamasiyɛn ɲumanba de ye parce que adamaden n'a a tiɲɛna cogo o cogo n'a ye baara dɔ kɛ i bɛ taa sɔrɔ ɲuman b'a la juguman b'a la bon nin bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ hali u bɛ siranni min kɛ k'a fɔ k'a bɛna hɛni ta ka ɲɛsin u ma a bɛ kɛ sababu ye a b'u hakili sigi wa a b'a de dɛmɛ fɛnɛ a ka baara la wa an bɛ k'a ye k'a fɔ jamana mago bɛ fara ɲɔgɔn kan min na franchement a bɛ ka sira ta n delila k'o f'i ye an minnu ye kuranɛ kalan an b'a dɔn an minnu ye kira kumakan kalan sɔrɔ la an b'a dɔn adamadenw ka bɛn ka kɛ kelen ye hali n'a sɔrɔ n'aw tɛ hakilina kelen n'aw tɛ diinɛ kelen na kɔrɔ b'a la an b'a dɔn nka an bɛ ala de deli ala k'a kɛ hɛrɛ ye amina rabi amina rabi mais ko n'u taara k'a ka sabali ayi an k'o to sini na o sini kuma o tɛ bi kuma ye dɛ an k'o to sini na allo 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 ça va somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ t'u la tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Mamadu Jara kuma b'i bolo Jara awa kuma b'i bolo i b'a dɔn Mali problème ka gɛlɛn komi a ka nɔgɔn an yɛrɛ de ɲɛ tɛ tiɲɛ la bɛɛ bannen don tiɲɛ la politiki mɔgɔ si tɛ yen k'i b'a fɔ ko lutte bɛ min na u bɛɛ bɛ ka balo population de kun
ala tala ye diɲɛ da kan da ka sariya ni bɔn'o ka sariya ma o bɔlen diinɛ la anw yɛrɛ sariya min kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an bannen don k'o de bato an bɛ taa baga ko faransi jɛnɛba ye umu ni si tɛ n'u ye minisila justice in a ka baara kɛ an bɛ tile o ne ka yeta ye an b'i fo kosɛbɛ merci waati dafara kosɛbɛ dakuruɲɛ kelen dɔrɔn o fɔ i b'a fɔ politicien bɛɛ ɲɛna dɔgɔya tɛ quoi u ka essayer u mago ka k'u dalakan na ni Ala sɔnna ma dɔw bɛ sigi olu b'a fɔ k'u to olu ko maɲi o maɲi bɛ tila ka don ka o a ka ɲi a faamuna maɲi faamuna waati sɛbɛkɔrɔ tɛnkuna le résistant ale tun bɛ an nɔfɛ janginɛ nka Umar waati ye waati ye an bɛ a fo kosɛbɛ an terikɛ don o tɛ voilà a ye question dɔ poser i bɛ ka conseiller k'o dɔn na ne yɛrɛ sigilen jatigɛra le résistant an b'a fo kosɛbɛ janginɛ ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo sini Nusar a b'an bolo nɛgɛ kaɲɛ 14 ni o dana gosira Malikura a kɛnɛ kan Nusar yɛrɛ de y'a ɲini k'a bɛ kuma nɛni t'a la dɔgɔyaman t'a la nka a y'a ka ɲininkali kɛ an t'an jɔ aw n'a cɛ ɲininkali min ka d'aw ye a y'o kɛ bonya ani karama kɔnɔ o tɛ Ala ka den d'a ma den min ni jamana in kanu b'a la Ala ka Mali kisi wasa